رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Balimaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ya rabbi, sunkalo in kɔnɔna na, an bɛ bato minnu kɛra, Ala k'u minɛ an ye. Suntigɛtɔla, an suntigɛtɔla, an bɛ duwawu minnu don, Ala ka duwawu ninnu minɛ an ye, Ala k'an ka jurumuw kafar. An tɛ ɲina an ka banabagatɔw bɛ yen, su ni tile an kana ka duwawu k'u ye. An ka furew bɛ yen, an kana ka duwawu k'u ye. Ninnu kelen o kelen, an ka duwawu bɛ nafaw ye. Sun tigɛtɔla, an kana ɲina u kɔ, wa an kana ɲina fana an ka jamana kɔ, n'o ye Mali ye, ka duwawu k'a ye basigi ka se ka don a kɔnɔna na, ka duwawu k'a ɲɛmɔgɔw ye, jamana in a maracogo ɲuman, Ala k'a fɛrɛ n'a hakilina ɲuman d'u ma. An ka Mali silamɛw ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye, bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati an bolo cogoya min na. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o o nɔgɔya an ye, Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn. Salli ala Muhammadin wa alihi. Aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔna na, n'o ye Hadisul Iftar ye. Bi, Ala sɔnna ma, an ye wulikajɔw kɛ ka se an ka dɔnnikɛla dɔw ma. U ka sɔrɔlen, u ye min fɔ, an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. An bɛ Ala tanu, nɛɛma ni kisi ko ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a k'o kɛ Ala kira Muhamadu kan, sallallahu alaihi wasallam. An bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye sabali la, o de ye sabali, o de bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ka a basigi. Ka sabali de bɛ kɛ fɛn ye min b'a to hadamaden a ka sigi bɛ ja, i n'a fɔ Ala kira yɛrɛ, sallallahu alaihi wasallam, a sabalila. O de la sahabaw olu basigira, wa a ka sabali de kɛra sababu ye silamɛya a basigira. Wa n'an sabalila, i b'a ye k'a fɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ. Wa n'an ko k'an tɛ sabali, ko bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ. N'i y'a ye jamana a birisa ɲagaminen don, sabalibaliya de don. I ka ye ni ko dɔ kɛr'i la, ni sabalila, a ka ca Ala fɛ, Ala bɛ hɛrɛ kɛ aw bɛɛ lajɛlen, jamana a ba bɛ sigi. An b'a ɲini Ala fɛ, sabali, Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen, i n'a fɔ Ala y'o fɔ alikuranɛ kɔnɔ: wala in sabartum lahuwa khayrul lisabirin. Wa k'a fɔ an ɲɛna ko Allah subhanahu wa ta'ala faralen don sabalibagaw kan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka fara an bɛɛ lajɛlen kan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ sabalibaga ye. Fɛn o fɛn mana k'i la, ni sabalila, i k'a dɔn k'a fɔ baraji de don, wa fɛn de don, a bɛ kɛ diɲɛ na, a bɛ i jidi diɲɛ na, alikiyama don ka tila ka kɛ sababu ye k'i don alijanna kɔnɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ sabalibaga ye. Ala ka o duwawu minɛ an ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'i sara, Ala k'i sara. Jamana in kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen bi ko ni min bɛ nin kuma ninnu fɔ, jamana mago b'o de la. A ye bɛn, a ye sabali, a ye ko to ɲɔgɔn ta la, a y'aw kɔnɔnjɛya ɲɔgɔn ye. Bi jamana in mago b'o de la. A ka kan wajulukɛla bɛɛ lajɛlen k'i sinsin nin kan. A ka kan an ka laadala kumakɛlaw, u k'u sinsin nin kan, radio kumakɛlaw, télé kumakɛlaw, min b'a to nin ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o nɔgɔya an ye. Silamɛw, sabali a ka bon dɛ. N'i y'a lajɛ, i bɛ sabali misaliya yɛrɛ ta fɛn min fɛ, i b'a dɔn k'a fɔ ko maa sabalilen, maa o maa n'i ma farati ka ko las'a ma, i b'i yɛrɛ kun mago sa. A ka kan ka sabali, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Furucɛw ka sabali furumusow kɔrɔ, furumusow fana ka sabali furucɛw kɔ. Hadamaden dafalen a ka dɔgɔn, an dafalen tɛ. An ka fɔta bɛɛ man ɲi, an ka kɛta bɛɛ man ɲi. O de la an ka hakili to an yɛrɛ kun na kosɛbɛ, min b'a to sabali min fɔra, an ka ye ka se, an ka se ka ye o Ala ka o jɔn sabalilenw fɛ. Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye. Sabali, n'i y'a lajɛ, anw ka ciba, n'o ye Ala kira ye, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a sabalila a tɔɲɔbaw kɔrɔ, a sabalila a lagosibaw kɔrɔ. Maa minnu n'u ye a bɔ halalaya yɛrɛ la, a sabalil'u kɔrɔ. Maa minnu y'a den fa, a sabalil'u kɔrɔ, a yafar'u ma. Ale ka sabali de ye bi se. Ni Muhamadu Mustafa kun ma sabali, bi kun tɛ se. Sabula don kun tɛmɛna n'a kun degunna k'a ma sɔn ka sabali, ale kun mana fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ, Ala kun bɛ sɔn k'a kɛ. Bi kun b'a sɔrɔ kuma wɛrɛ kun bɛ ka fɔ. O la an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛɛ kɛ jɔn sabalilenba ye. Ni sabali kuma fɔra, an hakili bɛ jigin joona Baha-u-Dini, Kamalu-Dini, Shamsu-Dini, Aseyidi Sharif Usman Madani Hayidara. Maa o maa n'i bɛ Hayidara dɔn, i b'a dɔn k'a fɔ Ala ka jɔn sabalilen dɔ don min tɔɲɔna a ka hakɛ kɔnɔ, nka a sabalila, fɛn bɛɛ dara a kan, a sabalila. Wa o dɔrɔn tɛ dɛ, fɛn dɔ bɛ yen o ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye, o ye ka se to i ye ka sabali. Mɔgɔ fantanama foyi foyi t'a bolo, se foyi t'a ye, n'a ko k'a y'a to Ala ma, maa minnu bɛ Ala ko dɔn olu de bɛ da la k'a fɔ a ko k'a y'a to Ala ma, o ye koba ye dɛ. Mɛ min tɛ Ala ko dɔn, o t'a dɔn k'a ye ko fɔ yɛrɛ. Mɛ setigi, jama bɛ maa min bolo, Ala ye se di maa min ma, maa min bɛ lamɛn, n'a ko min, mɔgɔw b'a bolo, cɛw la musow la, mun b'o kɛ, mɛ o k'a fɔ k'a ye sabali. Aw minnu bɛ yen k'aw dan bɛ na, aw tugu bɛ n kɔ, a ye sabali. Aw minnu bɛ yen k'aw ye n kanu, a ye sabali. Toujours a ye Ala lajɛ, a ye k'o to Ala ma. O de ye bisew. A ka sabali o sabali, Ala bɛ kɔrɔta dɔ d'a ma. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. An b'a dɔn Mali kɔnɔ bi sunkalo in, a ma nɔgɔn dɛ. Tile bɛ bɔla cogoya min na, f'an ka duwawu, an ka dɔ fara a kan. A se bɛ Ala ye o. Tile in kalamanba, a b'a kɛ sumalen k'a bɛrɛ bɛn a ma, an bɛ sun don hɛrɛ kɔnɔna na. An ka duwawu kɛ ban ye, an ka yafa ɲɔgɔn ma ban ye, an ka hinɛ fantanw na, muso filiyatɔw, an ka hin'u la ban ye, yatimaden minnu bɛ, an k'u yɔrɔ ɲini ka hɛrɛ k'u ye, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn suntigɛw la. Walahi, dɔgɔkun kelen an ka sabati nin kan dɔrɔn, an b'a ye yɛlɛma dɔ bɛ don kow la. O la an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi don jamana kɔnɔ, ka foli kɛ, ka waleɲuman dɔn kɛ nin waati in na. Aw minnu bɛ k'an lajɛ jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ka nin jɛmukan in k'a masiri fo k'a ɲɛ tan, k'a sangakɔrɔ ta. Nɔnɔ fila don, similɛ ani bɔnlɛ. Olu de ko ko silamɛya baara kɔni o tɛ f'u olu kɔ, surtout ma sunkalo in na k'a baraji tɛ taa k'u dɔn. O la u bɛ kare kɔnɔnaw la fan bɛɛ fɛ, kɔrɔbɔrɔ bitigininw la, suguba kɔnɔnaw la, nin nɔnɔ in donna fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.